sogolo marala ay dala ka fo ko an ka finitugu ye majugu woro koni faga mi ye masina ye ko dugu fila koni be no ko ye mogo ga e kalanyoro datuguni lo ko ga sabu ke lagana baliya koni ye kay sira la ay dala ka fo ko siraba ka kasra do koni kere ko ma fila koni be no ulu bonena unina nungu to wo ko ale koni datuguna e kasobomba koni na an balima wo abisimila yi an ga bi dun kibaru keneka amena ndado ni kibarna nun koni na kunya fawi kibara folo o de ka fo ko sogolo marala ni ale be seku fe ko an ka finitugu ye tatugu majugu do konna no ulu koni ga ma woro koni sara aywa kibara mun selama wula yɛrɛ na ka fɔ ko colonel Abdurrahman Kone ale n'a ka cɛdenw ko mi ye karido ye novembre kalo tile 20 ko ulu ye tatugu majugu do konna sogolo marala ko kɛrɛnkɛrɛnyara yɔrɔ dɔ kɔni be yen ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye tɔgɔ fɔ bali ko ni waleya in kɔni kɛra yen nɔ aywa ko ni majugu ninnu kɔni ni finitugu ninnu kɔni karila ɲɔgɔn na o kum kɔnɔna la yɛrɛ ka fɔ finitugu fan fɛ ko maa si ma bɔn'a ni la wa maa ma jogi min yɛrɛ y'u bololamina ye ko foyi ma tiɲɛ o la nka majugu ninnu kɔni fanfɛla la a yɛrɛ ka fɔ ko maa wɔɔrɔ kɔni be yen nɔ o sara ani o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ min y'an ka finitugu kɔni ka mobili ye ko o kun suyɛnna ni majugu ninnu kɔni hali a ma mɛn ko finitugu sera ka boloda o fana kan ani o tɛmɛnen ka bɔ yen ko moto 5 fana minɛra ni makofɔlɛ ninnu na ani marifakisɛ ani dugu jukɔrɔmugu ayiwa o waleya ninnu de kɔni senfɛ min yɛrɛ ye colonel Abdurrahman Kone ale y'a yira ka fɔ ko min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye ko o nisɔndiyara kosɛbɛ ni waleya in na ko o hukumu na ko u ye foli ta ka ɲɛsin an ka finitugu ma ko u kɔni bɛna an ka jamana kɔni kunna wolo wa ko hali bi u bɛ baara min na u ka continuer k'o baara kɔni kɛ ko sabula u ka nin baara ninnu kɔni hukumu na min yɛrɛ ye sogolo ale na lamini ye ko yen dugulamɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɔni lafiyara wa u nisɔndiyalen don ka sabu kɛ banbagati wale kɔni kun talen don ka ɲɛsin u kan a n'a jatigɛ wale caman o de hukumu na u y'a yira k'a fɔ ko olu nisɔndiyalen don wa ko u bɛ min ɲini an ka finitugu fɛ u k'u jilaja u ka nin waleya in kɔni continuer walasa majugu bɛ se ka taa ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na cogoya min na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Kayi sira la ko sirabaga kasara dɔ kɔni kɛra ye ko maa fila kɔni bɛ yen nɔ olu fatura ayiwa kibara minnu sera ma koɲɛ la olu yɛrɛ na ka fɔ min ye Kayi kɔni sapeur pompier maaw ye ko olu kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ ko juma tɛmɛnen novembre kalo tile 18 na kɛrɛnkɛrɛnyala nɛgɛ kaɲa 6 kɔnɔna la sɔgɔmada joona fɛ ko taama mobili dɔw kɔni sera ɲɔgɔn ma wa ko ni waleya in kɔni kɛra min ye Wakilu dugu yɛrɛ kɔnɔna fanfɛla ye ni o dugu ni Kayi kɔni bɛ kilomɛtiri 20 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ayiwa ko ni ye taama mobili ye ale kɔni nana don camion ba kɔni na ko o de hukumu na maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra nin sirabakan kasara in na ko olu kɔni bɛ taa maa 29 kɔni na o maa 29 la k'a yirala k'a fɔ maa 27 de joginna wa maa 2 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni fatura wa min yɛrɛ ye Kayi gouverneur ye ko ale kɔni wulila ka taa kɛnɛyaso la ka taa foli kɔni kɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'u joginna ni sirabakan kasara in na ka taa foli ani dɛmɛ kɔni k'u ye wa maa minnu fatura fana ka duwawu don kɛ olu kɔni ye ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Masina ko commune 2 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni ka kalanyɔrɔw datugulen don ko ka sabu kɛ lakanabaliya ye ayiwa kibara minnu sera ma koɲɛ la olu yɛrɛ ka fɔ ko Masina mara la ko commune 2 bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kɔlɔngo ale ni Mɔnɔnpegu ko o commune ninnu na ko olu ka kalanyɔrɔw datugulen don ko yen denmisɛnninw tɛ ka taa kalanyɔrɔ la ko ka sabu kɛ lakanabaliya kɔni ye ayiwa a yirala k'a fɔ ko kabini kalan kɔni daminɛra fo bi ko tuma caman min ye marifatigiw ye olu kɔni bɛ taa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni na ka taa jatigɛ wale ta ka ɲɛsin yen yɔrɔ kofɔlen maaw kɔni ma o de hukumu na u yɛrɛ ka kapu maaw ni an b'a fɔ o ma centre d'animation pédagogique ni olu kun sigilen bɛ kalanko kɔni hukumu kunna olu ye sɛbɛn bɔ ka yira k'a fɔ ko olu ka commune kɔni kalanyɔrɔ kɔni tɛna se ka dayɛlɛ nin cogoya in na ko ka sabu kɛ jatigɛ wale caman talen don ka ɲɛsin u ma ko olu kɔni tɛna karamɔgɔw ani kalandenw kɔni bila kɔlɔlɔ la ko ka sabu kɛ nin waleya ninnu ye o de la ko min yɛrɛ ye u ka karamɔgɔw ye ko u y'u bila ka taa dugu wɛrɛ la walasa u bɛ se ka kalan kɛ yen mɔgɔw kunna cogo min na nka min ye olu kɔni ka denmisɛnninw ye ko olu kɔni tɛ ka taa kalanyɔrɔ la ko ka sabu kɛ nin lakanabaliya ninnu ye o de to k'u kɛlen don ka welewele bila an ka gouvernement maaw ma u ka wuli k'u jɔ walasa olu fana ka commune denmisɛnninw bɛ se ka kalan cogoya min na i n'a fɔ tɔw ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibara kuncɛ la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Nuhu Togo ko ale kɔni datugulen don kasobonba kɔni na ayiwa kibara minnu sera ma koɲɛ la olu yɛrɛ na ka fɔ ko Nuhu Togo ni ale yɛrɛ ye maa ye n'a dɔnnen don kosɛbɛ Mali politiki kɛnɛ kɔni sanfɛ kabini wagati jan a dɔnnen kɔni don o la o de hukumu na ko juma tɛmɛnen ko wale kun kɛlen don a ma min ye Sotiba polisiso ye ko ka taa ɲininkali dɔw kɔni tɛnku a la ko o wagati kɔni na ko a ye tile 3 kɔni si yen polisiso kɔni na wa kunu tɛnɛ don n'o kun ye novembre kalo tile 21 ye ko a taara min ye commune 6 tribunal la ko o taara ye ko juge d'instruction min bɛ yen nɔ cabinet 3 la
ko ale mandat dépôt kɔni ka kan ko ka bila ka taa kasobonba kɔni na wa ko o kun tɛ dɔwɛrɛ ko de ye k'a fɔ ko plainte dɔ kɔni kun donnen don a kama o bɔra maa mun yɔrɔ ko de ye k'a fɔ opérateur économique ba dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ ni ale tɔgɔ ye Mamala ye ko o de kun ye plainte déposé Nugutogo kama ko ka sabu kɛ ko a ye nenini ani nkalon da la min ni tiɲɛ yɛrɛ bɔlen tɛ o hukumu na ko ni cɛ in kɔni welelen don kiribulon sanfɛ ko wa ko mandat dépôt de dara k'a fɔ a ka taa kasobonba kɔni na wa a taara yen kunun ayiwa hakilina jiginna jani ni waleya in yɛrɛ kɔni cɛ a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ ɲɔgɔn ko kɔni bɔ Nugutogo ale yɛrɛ kun y'a yira a ka bɔlɔlɔ sanfɛla la k'a fɔ ko a taara yafa deli min ye Mamala tɔgɔ ye ka taa yafa deli a fɛ k'a yira k'a fɔ ko a kun ye kuma minnu fɔ ko o kuma ninnu kɔni kun tɛ tiɲɛ ye ko a ka yafa ma wa ko Mamala ka yafa ma wa ko a k'a ka plainte kɔni retiré maaw yɛrɛ kun hakili la sa ko ni affaire in yɛrɛ kun banna nka min ye kunu ye ko Nugutogo kɔni taara kasobonba la ko wa sabu kɛ hali bi ni affaire kelen ye nka hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na min ye kibaruya jɛlen ye an bɛn'o dɔ tulo kan an ka kibaruya nataw kɔni na ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bidon kibaru ye ka dɔ tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ la